Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sungu masɛnɛ fangama kan. An k'an jija ko in sirilen bɛ kisɛya de la. An balimamuso Konipo, ingénieur Konipo, a bɛ fɛ ka dakuruɲa fila nin kuma in kan. Toujours an bɛ nɔgɔ ladan cogo de la ani nɔgɔ application kɛcogo. Ingénieur Konipo, i ye Korotumu Tarawele ni karamɔgɔ Sedu Toye lamɛn. Kosɛbɛ. Nka farankan jumɛn b'i bolo? Ka dɔɔni dɔrɔn fara olu ta kan sunugu y'a bɛɛ fɔ ka ban. Komi aw kun bɛ sɔrɔ kuma na. Awɔ. Ni farafinnɔgɔ ye. N ko n bɛna mun fara a kan dɔrɔn n'i ye mun di i ka dugukolo ma. A b'o de lasegin i ma. Siga t'a la. Dakuru ɲagama na n'i bɛ fɛ ka sɔrɔba kɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an ka technique na. Méthode la maraîchage plus intensif la. I bɛ sɔrɔ kɛ fo koko 3 ni kɔrɔlenw ye ni i ka baara kɛcogo kɔrɔw ye. Donc a b'i ka rendement triplé. Rendement a b'a triplé de. Donc ni rendement bɛ triplé i fana kan ka i bɛna ni farafinnɔgɔ min k'a k'i ka yɔrɔ la i fana b'o triplé de. Ni kɔrɔlen n'i kun bɛ budoyati ɲɛ 1 de k'i ka planche kan. Nin na i bɛ budoyati ɲɛ 3 de k'a la i tɛ angɛrɛ k'a la. Donc a b'i ka sumansi labalo. Nɛɛma yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ produit chimique tɛ angɛrɛ chimique t'a la ni rien. Donc n'i bɛ budoyati ɲɛ 1 k'a la kɔrɔlen i bɛ ɲɛ 3 de k'a la. O de la a ka kan i k'a fɔ k'i ka nɔgɔ dilan samiya kɔnɔna na yala tilema b'a sɔrɔ tiɲɛ na nɔgɔ b'i bolo. I ma sɛgɛn nɔgɔ ɲini na fana. Ok. Ayiwa an balimamuso ingénieur Konipo i ye nin mun fɔ nin ye n dalen b'a la an lamɛnbagaw tulo b'i la nin wagati in na u bɛna kɛ nin kɛcogo la. Samiya nata kɔni ne yɛrɛ bɛna an ka nɔgɔ dilanyɔrɔ dilan k'an ka nɔgɔ dilan walasa contre saison bɛ da o kan n ka se ka nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔ ɲuman ka kɛ n ka nakɔ la. D'accord, an balimakɛ bɛ Autriche n'o ye Christian ye. Christian Toye i tulo bɛ ayiwa ingénieur Konipo la ani Korotumu u ka intervention. N y'a bɛɛ mɛn hakili u ye mun fɔ ne bɛ se ka fɛn fitinin dɔ fara a kan misaliya ni bagan 2 ta an k'a fɔ sɛ ni misi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko baganw bɛ fɛn mun dun u bɛ fɛ a ka lakuraya hali n'u bɛ ni bagan ye dumuni dɔ kɛ a bɛ sugunɛ kɛ a bɛ bo kɛ a yɔrɔ la hakili kɛ a kun fɔ hali dɔɔni a b'a kɛ de walasa a ka se ka a bɛ fɛn mun dun a k'o si donc mɔgɔ kan ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko sɛ ani pigeon ani bagan kisɛ ninnu dun u bo n'i y'a jateminɛ u bo de bɛ a kisɛ ninnu dilan kɔrɔ ye. N'a y'a fɔ misi bɛ se ka bin dun o kɔrɔ ko misibo i bɛ se k'o kɛ fɛn dɔ la i bɛ bulu mun dun na parce que n'a tora ka bin dun ten n'a ma nɔ bila a b'a yɔrɔ falen sinon a tɛ dumuni sɔrɔ donc o de la ne kɔni fɛ a sɛbɛnnen tɛ livre kɔnɔ dɛ ne y'o jate de minɛ kɔnɔ b'o sigi yiriw kan ka yiriden dun ka bo kɛ yiri bɛ tila ka o bo de kɛ dumuni ye walasa kɔnɔw fana ka se k'u ta. D'accord i ye nin mun fɔ an balimakɛ karamɔgɔ Sedu ale fana ka kuma sera nin ma ko foyi tɛ kɛ gansan fɛn o fɛn bɛ bɔ foro la n'a bɛ dun a bɛ tila ka segin foro la hali adamaden yɛrɛ bɛ dumuni min kɛ n'a tilara tuguni normalement o kan ka segin foro la de mais n'i y'a jateminɛ sɛnɛ bɛ kɛ togodaw la ka na n'a ye duguba kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ n'an taara ɲɛgɛn na an bɛ fɛn fɛn to yen nɔ bɛɛ bɛ taa dingɛ kɔnɔna la a tɛ segin ka taa foro la donc o de la an b'an banba baganw kan sisan nɔ baganw bɛ dumuni min kɛ ni baganw ye a nɔgɔ bɔ an bɛ bagan nɔgɔ ta ka taa n'a ye foro la. Ouais, et puis ne ye jateminɛ mun kɛ ne ye kuma ninnu lamɛn et puis ne bɛ mɔgɔ lamɛn
avec comme fɛn dɔ bɛ don kunkolo kɔnɔ n bɛ se ka mun fɔ mun bɛ o fɛn ninnu kɛ fondation ye fondation o ye n'i ye yiri belebele ta sisan an ka kɛ sisun ye ni sisun bɛ bɔgɔ dun i kun b'a ye ko ni san 5 san 100 tɛmɛna a bɛ komi n'a ye bɔgɔ dun bɔgɔ kun tɛ ka a li bolo la a bɛ o de se o kɔrɔ ko tu a ka kɛ tu ye a ka kɛ sisun ye n'a y'a bulu fili ka bin san o san o kɔrɔ ko a bɛ fɛ a bulu ninnu ka toli de walasa ka se ka dumuni sigi donc sɛnɛkɛla kan ka mun faamuya o ye an bɛ suman mun dun yiri min bɛ falen tu min bɛ falen u ka dumuni ye tile de ye tile de bɛ u ka ji u bɛ ji mun min ani tile o de b'u la bonya engrais chimique tɛ ko foyi tɛ mais san o san u b'u bolo fili u yɛrɛ bɛ sa tila ka to ka ɲagami ji la u b'o ji min tuguni ka tila ka tile fanga ta tile bɛ se ka batiri fa o bɛɛ b'a dɔn ko tile bɛ se ka batiri fa donc bulu olu ye panneau solaire de ye donc olu de bɛ a ja bɛ ta a énergie bɛ ta ka bayɛlɛma ka kɛ kolo ye ka kɛ bulu ye ka kɛ den ye d'accord donc ni ɲɛfɔli kuruman don peut-être fatɔ kuma don ayi fatɔ kuma tɛ k'a fɔ n'a fɔla bamanankan jɛlen na a ye bamanankan yɛrɛ jɛla i bɛ ka mun fɔ nin ye sungun yɛrɛ n'an b'a fɔ ko nature nin y'ale yɛrɛ ka loi de n'an b'a fɔ ma ko kurundun c'est à dire fɛn bɛɛ mago bɛ fɛn bɛɛ la ala yɛrɛ ko in dilan tantɔ ka kɔn adamadenya ye an ka forobafili la don tɛ ka kɔn mɔgɔya ye parce que an ye mɔgɔw de voilà donc il faut que mɔgɔw fana ko o kurundun n'o ye loi ye o ko o de respecter walasa u ka se ka sɛnɛ kɛ ka nafa sɔrɔ sɛnɛ la ka sɔrɔ ka sungun fana ta cogo la walasa sungun ka se k'u sɔn. Ouais, et puis ingénieur Konipo ye mun fɔ o ye ka i ka nɔgɔ dilan samiya fɛ kɔrɔ fila de b'a la samiya fɛ bin bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ yanni ka binfagalan k'a la munna i t'a kan ka ton n'i y'a ton siɲɛ kelen n'a tolila i b'a yɛlɛma n'a tolila siɲɛ fila i b'a yɛlɛma a kɛla nɔgɔ ye n'i y'o kɛ ten samiya ka da o i bɛ laban ka i ka foro nɔgɔ sɔrɔ i ma kɔ i ka yɔrɔ la i ma pɔsɔni kɛ i ka yɔrɔ la donc o y'aw avantage ye donc sɔnni t'a la parce que i tɛ ji k'a la san b'a bugɔ o de la a y'a fɔ ko a tɛ kɛ yiri ninnu kɔrɔ donc i b'a kɛ tintin dɔ kan walasa ni ji cayala a ka se ka woyo dɔrɔn donc sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ se ka bin kan sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ se k'a ka kalakala fara ɲɔgɔn kan ka nɔgɔ dilan nɔgɔ bɛ dilan de n'i ma dilan a tɛna dilan yɛrɛ ma a tɛna dilan yɛrɛ ma siga foyi t'a la an b'a fɔ an filɛlibagaw n'a lamɛnibagaw an minnu bɛ k'an lamɛn ani k'an filɛ nin wagati in na k'a fɔ ko Christian Toye ale sigilen bɛ Autriche a ka association tɔgɔ ko Nakɔ Bio a bɛ ka lakɔgɔli boloda lakɔgɔli min bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira kan Telegram sanfɛ n'aw bɛ fɛ ka kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ an bɛna an ka Telegram lien bila donc aw bɛ cliquer kan ka fara an ka groupe kan fɛn o fɛn filɛ ka fɔ nin bɛɛ fɔra dakurunya dan dɔ teliya bolo ma nka n'a yɛlɛnna groupe in kan aw mago bɛ détail fɛn fɛn la walawalali fɛn fɛn la olu bɛɛ bɛna kɛ lakɔgɔli la lakɔgɔli min b'a to aw ka foro bɛ k'aw ta ye aw ka foro bɛ kɛ foro min ka sanu foro min nɔgɔ ɲɛnama bɛna labɔ foro min aw bɛ deli ka mun sɔrɔ aw bɛna o ɲɔgɔnna 3 sɔrɔ donc an b'a fɔ aw ye aw sɔgɔlen ka to an ka jabara ninnu na aw ka to k'an ka kunnafoni ninnu lamɛn ni ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Telegram kulu sanfɛ ka ni lakɔgɔliba in laɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Ni jamukan labɛnna Nakɔ Bio a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn